Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao, l'air est très grave. Malion, ala sago, au sago, et président Assimi Goïta, il y a allé de servir de renseignement, gérer la vie. Awa Assimi Goïta a fait qu'à soit d'un chaman de Faga, a fait coup Faga, les prisonniers politiques. Assimi a fait qu'à chaman Faga, faire courant de Baboulou. A fait Mamounou Kasola, ni prisonniers politiques, a fait qu'à chaman Faga, a fait Saramounia. Au plan courant de Assimi Goïta, Magamoga Kasola, awa aya koloside. Naya me comme un banador Assimi Goïta, Naya me mou Sara Oludo. Plan courant du même Babolo ça, Malien Bega Kuma Iname, Mega Kuma Ofe Bi, vendredi 10 juillet 2026. Malien, nga Ardaro be ale Assimi ka palais kono. Malien plan nge jumengi. Ube terro ube mado glaçant. Servi de renseignement mogodo glan kolu ke ina fo oli e jadi sudi ubita kasobo dakari nu e kasobo dakari uba essayer détenu politique munumbe uba essayer kube bonoli mbe conseil kelendi mogo ga mogo be kasola ni kasobo dakari la kona boli ay to kasokono ni kasobo dakari la na utugura mogo ko kabe bo uba fo kawni jadi sudi be makado Abdou Nyange publication doke atemena malien chama aklika Abdou Nyango Koutara Kasobo Dakari ko uni mogodo de complicité la kola. Parce que ibado Abdou Nyang flene Abdou Nyang mina fa wulu ni ekolo fil droit bata. Ça nous be fa ko kojugu nu nke obe Abdou Nyang nu de bla devana. Olu be kuma fo ni bubu mabel nu parce que horonto lui. Bolde amaso odema. Ora to tarol takana nuli. Amaso bolo ko nema. Donc c'est ça Abdou Nyang boraka kuma fo. Donc, on va dire dissous blassant, on va mogodo glan kolu ke ina folie jadi soudi. On va ta kasobo dakari. Nous ya kasobo dakari ça. Ou bolito, ou va foku bolito ko bal perdu e mogodo mine. Malombe ka kuma tien de fanyana de. Kasobo atakira kenyoroba. Kaso atakeli mukara o ke teru de o tien di. Ou va foku profiter situation de le faire ka kodo glan malon te commune. Ene wako bal perdu e kasola dendo soro malien ta famille malien ba foko way ko terroriste de ka fotido ko armée ka fotite o ga soro ye e fafara o ga soro ye e bafara o ga soro ye e digila mo do faka malien wallahi billahi me ka kuma fana tiane do o de plan bu kono ka kasobo dakari ka kasola dendo faka orozu poivron arasbat et Moussa Mara docteur Shogel Kokala Maïga ben les cerveaux Clément Dambélé awa amunye prisonnier politique yi ana chama nda sera mun to manda masimo ane asura silama général Abbas Dambélé général Nema Sagara surasu ta yere de akili be surasu yere ta ko katemali civil ouvra les prisonniers politiques et les militaires vous faire ka chama i débarrasser ka ba chama na asimiga plan courant de ni asimi décision ta kunjumen na Malion a fora asimi ngana di konami kolosi ko mogo do bo kasura ko kana fangata akili be Abbas Dambélé ndela imaye surasi fefe asimi bolo kasura atu blade mbo fanyana bide mogo ga asimi bolo kasura ta shibla dowere ta fora de konama kolosi ka remplaçant me bo kasura la kana fangata akili be général Abbas Dambélé ni général Nema Sagara ndela bon abe ni situation ni konana ni plaini antobe ka anifis makaran wakati mi Assimi Goïta avec un plan de glandji chukoro abise ka prisonnier politique qui débarrasse ka bol la chukwa mina ka soro ka foko bal perdu du soro ko ni jadi sou de be makadu kan galon tike ka noro ula ku sara parce que ko olu yerito kaso kono ko ka jadi sou wole ko kana kaso bon dakare ku kuma fe ka boli mogo shite fe ka boli male na ya me dongo do ko mogo sara Assimi da faka na ya me dongo do ko mogo ka sara ko bana ya mene ube asara chete musota Assimi dido aya sara ka dare bube mai ga sara to mbe yayi bube sara to malien mbe yayi mogo bolo kasola aya sigide na kana dongo abe mu ngani fo Assimi na de me bagaw ni mogo sara kasola Assimi na de me bagaw abisa ga Assimi be échappé comme au président mais amu ya de me bagaw na be ka tintin galonka ni mogo sara kasola na Assimi ga fanga bina don ateka nyuma ya uma de mbo fa yana bide il y aura la vengeance bon Mali armée kadambe ambeka dobe Mali armée
aw ni ala na kɛra cɛ nin ye situation min ye an balimacɛ dɔ bɔra ka kuma nin ko la an ka jɛ an ka ɲɔrɔ lamɛn caman bɛ ka fɔ k'an ka fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw Asimi tɛ se ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan mais an ka jɛ an ka ɲɔrɔ lamɛn fɔlɔ o waati kelen an sigilen don hali bi ko farafinna po tiɲɛ n'i y'an ka jamana ta bi e bɛ se ka dɔ denmuso cɛ don kaso la cogo di ko ale denmuso bɛ kasi la a ɲakɔrɔ a cɛ bɛ kaso la ko o tigi kelen k'i dɛmɛ kɛcogo foyi t'o la e bɛ se ka dɔ fa don kaso la cogo di ko a k'a fa to kaso la ka e ka fanga dɛmɛ kɛcogo foyi t'o la mɔgɔ dɔw bɛ kaso la u ka kabila mɔgɔ min bɛ sɔrɔsiya la mɔgɔ dɔw bɛ kaso la u ka u denw ni buranw minnu bɛ sɔrɔsiya la ka ca ni mɔgɔ 15 ye an b'a mɔgɔw dɔn koyi pour que an ka jamana kɛlɛ ka basigi tɔgɔ fu ɲini de bɛ dabila tɔgɔ fu ɲini o de ye an se bi ma tɔgɔ fu ɲini ye jumɛn ye Maliya bɛɛ lajɛlen nin bɛ san dɛ mɔgɔ bɛ kaso la a bɛɛ somɔgɔ bɛ sɔrɔsiya la bon e mɔgɔ dɔ fa minɛ ka don kaso la e ko ka e dɛmɛ ko n'o m'e dɛmɛ ko kɔrɔ ko ye maliden jugu ye Asimi Goita ni dɔ ye e fa don kaso la e bɛ k'o tigi fɛ yan i tɛ k'a tigi fɛ o et puis ngalon fana kan mɔgɔ bɛ kaso la a bɛɛ bɛ ngalon kaso de la a si tɛ tiɲɛ kaso la mɔgɔ bɛ se ka e soutenir cogo jumɛn la mɔgɔ si t'i soutenir an kɔni bɛ Mali fɛ mais an t'i soutenir dɛ an bɛɛ jigila mɔgɔ bɛ kaso la i bolo ne kɛn tɛ ala deli ala ka Mali bi mais ala kana e Asimi Goita ala kana fanga ɲɛ e bolo ne b'a ala kɛn deli ala kana fɛn b'a to i ka gɛn ala ka to i ka gɛn ala kana Mali bi ala kɛ Asimi Goita bi mais ala kana Mali bi dɛ parce que e tɛ Mali ye i dɛmɛbagaw bɛ kalabanciya ko min na an b'a kalama ko ni mɔgɔ min t'a Asimi fɛ ko kɔrɔ ko tɛ Mali fɛ depuis Asimi ma wolo Mali tɔgɔ Mali tɔgɔ dara Mali la san joli ani ɲinɛ cɛ o san joli depuis Asimi ma wolo Mali tɔgɔ bɛ Mali ye an ka janga nin kuma tɔ lamɛn k'a kɛ k'i kɛwale lase yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ e ye fɛ k'i ta kɛ k'i kɛwale lase yɔrɔ min hali o kɛli k'i kɔnɔ o tɔgɔ fu ɲini dɛ Mali b'o le gɛlɛya kɔnɔ bi o tɔgɔ fu ɲini Mali b'o le maloya kɔnɔ bi o tɔgɔ fu ɲini maliyɛnden ni bɛ ka bi o le kosɔn bi sinon ni maliyɛndenw donna da kelen fɛ sini ka bɔ da kelen fɛ ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'u ka cɛya mun kɛ ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'u ma fisa ni an maliyɛndenw an population ye u k'a dɔn k'u bɛ yen ka an de ka baara ka ɲɛ population ka a yɛrɛ dɔn population ye k'a dɔn ko an ka bɔ an ka ɲɛmɔgɔw bolo an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka Mali kɛlɛ bɛ ban mais farafarali min bɛ Mali kɔnɔ bi depuis Mali kiri yɛrɛ a ma deli ka na wallahi a farafarali jubaju Asimi yɛrɛ de don a banna a yɛrɛ de don an tɛ mɔgɔ si tɔgɔ fɔ ni Asimi bɔra yen a farafarali mɔgɔ filanan o ye Mali premier ministre min bɛ yen bi voilà donc a fana kuma bɛ filɛ Ablaye Mayiga voilà donc a bɛɛ lajɛlen ye kuma in bɛɛ lajɛlen mɛn sisan n'est-ce pas voilà kuma bɛɛ filɛ ɲɛ kɔrɔ ne bɛ mun ɲɛfɔ aw bɛɛ lajɛlen na bɛɛ y'a faamuya sisan dɛ a mɔgɔ ka mɔgɔ bɛ kaso la a y'a kɔlɔsi dɛ ni kasobo Dakar la don o don an b'a ɲini Aras Bati Rose Poivron Clément Dambélé Moussa Mara Docteur Sogel aw kana fɔ k'a bɛ bɔ kasobon da fɛ dɛ aw kana déplacer a ye to kaso kɔnɔ parce que Asimi Goita hɔrɔn tɛ hɔrɔn jɛɲɔgɔn tɛ a bɛ sɔn ko bɛ ma fanga nɔfɛ a ka morikɛ Asimi ka morikɛ da fana koyi ko Asimi ko ni kɔlɔsi ko dɔ bɛ bɔ kaso la kana fanga ta i ma Abbas Dambélé ninnu a tɛ fɛ k'olu bila sɔrɔsi caman b'a bolo kaso la donc ni ko ye mɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn Asimi Goita de don o de kun don a kan bɛɛ